大家好，欢迎来到今天的课堂。Aw bɛɛ lajɛlen folen don, aw bisimila an ka bi walanda kɔnɔna na. Bi an bɛna ɲɛfɔli k'aw ye chinois kan daɲɛ damadɔ la. Chinois b'o wele ko nɔnɔbila. Nka bamanankan na an bɛ se k'o wele ɲininkali lan. An bɛna damadɔ ɲɛfɔ bi ka sababu kɛ u nafa ye chinois kan kalanni senfɛ. A fɔlɔ ye na li, na li. Bamanankan na an b'a fɔ mi, na li. 你在哪里？ I bɛ min? 2 闪吗？闪吗？ o kɔrɔ ye mun? 你说什么？你说什么？ I ko mun? 3 为什么？为什么？ o kɔrɔ ye mun na? 你为什么学习中文？ I bɛ ka chinois kan kalan mun na? Mun bɛ da o kan? 谁？谁？ kɔrɔ ye jɔn? jɔn? 谁？他是谁？他是谁？ ale ye jɔn ye? An bɛ tɛmɛ n'a ye. 哪一个？哪一个？ o kɔrɔ ye jumɛn? 哪一个是好的？ jumɛn de ye ɲuman ye? o kɔfɛ 多少？多少？ joli? 芒果多少一个？芒果多少一个？ mangoro ye den kelen ye joli ye? mangoro den kelen ye joli ye? A laban 怎么样？怎么样？ o kɔrɔ ye di, i n'a fɔ i bɛ di. 你怎么样？ i bɛ di. ɲininkali la chinois kan na n'an b'a fɔ提示代词 donc nin ye olu ye. donc an bɛ kan bɛɛ di ɲɔgɔn ma an ka walanda natɔ kɔnɔna na. Ni video in y'i nafa i b'a cari k'a lase mɔgɔ wɛrɛw ma. O ye video cari k'a lase mɔgɔ wɛrɛw ma o fana ka se ka video in nafa sɔrɔ. Se ka abonner an ka page YouTube sanfɛ Apprendre chinois à partir de Bambara YouTube sanfɛ. 再见，kanbɛ.